Sadio Camara, son excellence, Buntelnin Gomé, un homme intègre. Sadio n'est pas un Burkinabé, c'est un Malien. Tu n'es pas être Burkinabé pour être intègre. Donc Sadio, c'est un homme intègre, il est malien. Sadio Tara Richila, un discours Minkalan, c'est le discours de l'année. Akmana, au nom de son pays, Akmana avec fierté, Akmana avec dignité. Son excellence Sadio Camara, avec Jamana Kunabo, Kenekan, Kenami, ni Fadin Kenakunu, Akmana, Amal Danto Kumala, Akmana Awasara. Kumamina Kuna Foka Jamana Tola Ayafo. Sadio Ga discours, c'est à écouter. Sadio Ga discours, Nenima du Sud de Jamana Demimono, Foyte du Sud de l'Econo, Sadio est du Soumali, Sadio est mort Clénéné, Sadio est mort Ladridi. Voilà des gens que le Mali a besoin. Il est Jamani Mouaï. Vraiment, des gens comme Sadio, donc nous, il faut les célébrer avec votre vie. Sadio Camara, vous êtes à saluer, vous êtes un homme excellent. Donc, aya partager dans tes folies, maximum de partage, aya partager que ta femme fait. C'est très très important, mais fait bien partager. Parce qu'avant, on a show, on va bloquer. Nous, on n'a pas joué maintenant. Parce que quand tu fais Jamana Kula, Jamana Kula c'est un niveau man, tu fais là, on n'a pas joué maintenant. Bon, on va arrêter qu'à pas jouer maintenant là. Gouvernement est reconnu la mort au rébé ou l'on n'a pas joué maintenant. N'est qu'à pas jouer à peu près 1 million d'abonnés. Oui, à maintenant, n'est qu'un tel. Ni moi mon qui veut boire à Asimin demain, chien quand, il n'a pas joué maintenant. Mais ni veut Asimin demain galonga, il n'a pas joué sans temps. Au sein à Sangabana, en bas bête chien fouin, au Teke Antouni. La propagande n'a plus sa place dans notre pays. Ni moi me baraké, à me crédit dima. Ni ma barake ambi datunan tagabika datunan tetika mo shiti do ibulo ko fetuni o bana nga jamana kono ne ben kali alala o bana na be mo kono ni gormen kono kibina boni mana kan foye ka fo que ambe crédit dima o be résultat donc ambe Sadio Camara commentaire ka folo ka soro mo mo mana kula jamana kono kulu datunan takana na infa america na rasulama ani mina ka folo. Mesdames et messieurs, honorables participants. Alors, vous allez mettre la mieux sang. Conférence de Moscou pour la sécurité internationale. C'est un plaisir et un honneur pour moi de m'adresser à vous de manière solennelle ici. Pour la deuxième année consécutive, au nom de la République du Mali. L'invitation adressée à mon pays et l'intérêt renouvelé de cette assistance pour entendre notre point de vue est un signe de l'importance stratégique de la sécurité en Afrique et particulièrement au Sahel dans la recherche d'une sécurité globale. Je réitère donc ici les remerciements de son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition chef de l'État du Mali, à son Excellence Vladimir Poutine, président de la Fédération de Russie, pour son implication constante et constructive pour la sécurité dans notre région. Donc, ça, pour aller où les gens qui n'ont ni acheté flâner qui n'ont rien de jamana konala, pour qu'on a comment bien sécurité quand, pour ola kalebe richila fou, pour abe richila fou, à clan richila fou là, abe Assimi Goïta simo d'agarantie, avec la folie seulement takala c'est président Poutine ma. Kadaka, on est Poutine n'a blasé le camp avec vos constructifs criticismes. Au comment on analyse les données. Il y aura des Maliens qui quand on parle de constructif criticisme au corps, comme Romain Bila dit, avec un comment mes filles à Mandi Koulola, ma Bible sera. En français, constructif criticisme. C'est-à-dire, quand on dit le mot criticisme, ça veut dire que vous avez été critiqué. Et ce qu'on vous a dit, vous ne l'aimez pas, mais ça vous arrange. Donc, ni balancer les bas en jet. En a jamana qu'on a la bête, même 80% ni le boulot jet. Ou là, on n'a pas joué, mais on a. Ça, le camarade de Bora 5 à Fauniana. Ko j'aime Poutine ni Mali tché. Ko j'aime nous comme une dina fara jet. Ko aklemeka Mali demain à quelle là. Ko en même temps, avec un canard Mali, canard Moumba tout Mali, c'est qu'à Sirata. C'est là mon même Mali arrangé. Votre défense et votre constructif criticisme. C'est-à-dire, Poutine critique
pour les rendre sur le droit chemin. Avec comme Danté, c'est pour des criticismes constructifs. Donc, on a un niveau d'analyse, mais on a baradoui, on a ni kelena. Ou le criticisme constructif, ou tabonona, ou le boulot de qui a drogué à bic, on a carré qu'on a mené, il faut que mon a camfoy, au flanc, au sinateme, assassiné la teme. Donc, en bolo jury là, moi Danté, transition est née, qu'elle est depuis Assimana, depuis Assimina Century, à te quoi check ça la nebe kelena. Donc, que cela soit très clair, au qu'elle est là, il boit qu'elle est le mot qu'elle est là. Oui, quand on a jamana kayira mo hono dama quand on a jamana ka économie et blasenga ka on a jamana ka soli bo ko la ka barakiri ka di malendo ma ka malike jamana mumatu malende beta aventure la na kadai na ta aventure la ko parce que soit table donc Sadio Camara ya ka kuma dam ni ka Poutine fo ka wolima don ka diama fo ka wolima don la fo Poutine ni ci aka blasera la anu aso be blasera do fo mali nyana na mandi mali kulo la vos constructifs criticisme il fallait qu'ils m'ont analysé. Parce que ça, il est à faux. Il est le ministre de la Défense. Il dit que Poutine fait des constructifs criticismes avec ses relations avec le Mali. Donc, moi, nous m'a famia. Donc, nous avons dit que Poutine fait des trucs dans Tchouakon. Nous avons fait des trucs dans Tchouakon. Aramata Diara. Et ça, il est à faux. Poutine me commande au faux diamant. Quand Allah a mandé un clou là, mais Kaba emblassera. C'est très important que je mette ça entre parenthèses. On écoute. C'est également mon homologue, Sergei Shoigu, ministre de la Défense de la Fédération de Russie, pour l'organisation parfaite de cet événement de premier plan. Je remercie enfin le peuple russe pour son hospitalité envers la délégation du Mali et son soutien fraternel envers le peuple malien. Il y a un an, à cette même tribune, j'ai exposé la vision malienne des défis sécuritaires auxquels est confronté le continent africain en général, avec un regard particulier sur l'Afrique de l'Ouest et le Sahel. Ces espaces sous-régionaux au sein desquels le Mali occupe une place centrale. J'expliquais ici l'impact négatif de l'insécurité que subit notre région, où notre incapacité collective à trouver des solutions appropriées se traduit par un retard économique. Cette malheureuse situation continue de se développer, d'autant que les facteurs géopolitiques, climatiques et sociologiques sous-jacents restent défavorables tant à l'échelle mondiale, régionale que locale. Surtout, il est regrettable de constater qu'encore aujourd'hui, alors que l'Afrique reste totalement inaudible sur les grands problèmes mondiaux, les puissances étrangères continuent de dicter les modes de gestion des problèmes africains. Donc, Sadio Kanto, ko salon, kalen nani kenenkan, anale kenenkan, aya fo diamanyana, problème munumbe anga jamana konnala, problème mbe Sahel konnala, avec la colonne na se farafin jamana uma, spécialement anga jamana, ko kadaka o problème munumbe jamana konnala, ni Afrique yere desara, ka faranyoma, se ko keleke. Ah, ni yoro yikuma ba ça. Ko avec nos manques de moyens, de capacités de fesser ces défis. Ni yoro de la yaba fo, ko y a pas de Union africaine, il y a pas de CEDEAO, il y a rien, c'est de n'importe quoi. Donc les dencheni kumakani. Les dencheni kumakani, ora be wolo ko bundel ningome. C'est ni siga ka biki na siga biki. C'est un homme intègre. Le meilleur ministre de défense que le Mali n'a jamais eu. Le meilleur ministre de défense que le monde n'a jamais eu. Voilà une personnalité que le pays doit célébrer en temps réel. On ne doit pas attendre quelqu'un comme ça après sa mort dans 100 ans et on va sortir pour dire qui il était. Ce monsieur, c'est un Dieu donné pour notre pays. Ce monsieur, c'est un homme à la hauteur de la grandeur d'un homme de grandeur. En anglais, on appelle les gens comme Sadio Camara de superior man, un homme supérieur. Aïe kanto, ko kelem no manga surjona, ko Afrique na ka fadin sagoya, Afrique desa ka farnyon ka, ka dakan kelem banga jamana nu kono la kelem ni se ka nyefo to ko tala, ko men ka Afrique desa ka farnyon ka se ka kelem ka ke ka ban, ko donc de ce fait, ko alo kuma fo yan salo, wa alebna sigi aka la nyinka, o be kono la
tubabu bɛ tila k'a fɔ tuguni olu k'u kana kana fara an kan k'an ka kɛlɛ ban olu k'u kana ka solution kɛ kɛlɛ la u to k'o kɛ dɛ k'u bɛ tila ka na tuguni k'u bɛ na dictation wɛrɛ kan kun le moment donc on est en train de survivre c'est-à-dire tuma min na an bɛ fɛ dɔrɔn ka balo tuma min na dɔrɔn an bɛ fɛ ka balo ka kɛ adamaden olu kɛ u kana ka jɔrɔ anw ka diɲɛlatigɛ la anw n'an ka balo la u tɛ ka jɔrɔ la dɛ u bɛ ka jɔrɔ mun de la u bɛ ka jɔrɔ comment c'est-à-dire nous dicter encore le moment donc que nous on veut seulement vivre an bɛ fɛ ka balo dɔrɔn de tuma min na an bɛ k'an balo ɲini donc olu bɛ ka mun de kɛ donc u bɛ ka na tuguni k'u bɛ dictation wɛrɛ k'an kun donc Sadio ko k'ale bɛ ka n'a ye o kuma de la yan a ye kuma kelen min fɔ salon a bɛ na ka na dɔwɛrɛ far'o kan bi ko a k'a lamɛn maliyɛnw a y'a partager n y'a fɔ aw ɲɛna u kelen bɛ ka bɛnbɛnbɛn de sigi anw kan an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye nkalontigɛla ye transition in kɔnɔna la mɔgɔ minnu bɛ yen ni u bɛ fɛ jamana ka to ni faden sagoya ni sɔnli in na u ye mun de kɛ u nana an ka pages de minɛ an na u kelen bɛ ka campagne de wuli mais u tɛ se anw na parce que an b'aw bɛɛ datugunan tu aw kɔnɔ a bɛɛ ni subahana wa taala cɛ aw tɛ gagner walahi bilahi les aw tɛ gagner Mali an ye san 4 min kɛ manamanakanfɔ la ni Zena o tɛ kɛ tuguni san 4 min kɛra manamanakanfɔ la jamana kɔnɔ o tɛ kɛ tuguni c'est fini Mali kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ b'a yɛrɛ kalama k'a bɛ vidéo kɛ a si tɛ manamanakanfɔ la tuguni que cela soit très clair ni n'a son âme à vendre quand ça vient de notre pays donc a ye fɛn fɛn kana an bɛɛ bɔra kalama mɔgɔ mɔgɔ ko tiɲɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ ka page minɛ la sans exception mɔgɔ mɔgɔ ko k'a bɛ tiɲɛ de bɔ a da kɔrɔ a bɛɛ ka page minɛ la ja an bɛ kɛlɛ k'an ka page minɛ la ja gouvernement yɛrɛ de bɛ k'an ka page minɛ la mɔgɔ minnu bɛ gouvernement kɔnɔna la olu yɛrɛ de kelen bɛ k'an ka page minɛ la aw bɛ se ka mɔgɔ bali kuma la n'a bɛ baara kɛ a bɛ baara kɛ ni mɔgɔ min ye Sadio ladege commentaire bɛ kɛ ni ma Sadio ladege an b'i datugunan ta ni k'a min a bɛɛ n'Ala na an ti datugunan tunu an b'a min fo kiiri tɛ di mɔgɔ si ma tuguni c'est fini la récréation est finie l'art de propagande ne marcherait plus Sadio c'est un homme supérieur o dɔrɔn de bɛ fɔ sur carte les médias kɔnɔ yan manamanakan fɔ tɛ fo mɔgɔ si tɛ sutura yan leur complexe de supériorité, leur arrogance ne cesse de frustrer nos populations et d'humilier nos gouvernements. Ko donc ko tubabu n'u ka arrogance i n'a fɔ ko an yɛrɛ ka gouvernement kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ arrogance de b'u la n'i bɔra ka tiɲɛ fɔ olu k'u k'a fɔ k'i bɛ ka tiɲɛ fɔ u t'o kɛ dɛ parce qu'ils se sentent supérieurs de toi donc u bɛ mun kɛ u bɛ bɔ k'u b'i kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ malheureusement mɔgɔ minnu ma kalan mɔgɔ minnu t'a dɔn k'u bɛ téléphone sɔrɔ olu ye téléphone sɔrɔ donc olu bɛ bɔ dɔrɔn ka kɛ manamanakanfɔ ye donc i b'a k'i bɛ k'olu de ka kɛlɛ kɛ maintenant an bɛ taga an bɛ se parce que nkalon tɛmɛna boli la donc ko sɔn kelen de bɛ tubabu la ko il se croit plus supérieur et il se croit plus arrogant o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ko tubabu bolo k'u ka kɔrɔ n'anw ye u bolo k'u ka bon n'an ye u bolo k'u ka jan n'an ye u bolo k'u ka surun adamadenya la ka tɛmɛ an kan et puis ils sont arrogants hali n'u jo tɛ ko la u b'a fɔ k'u k'u jo b'a la ko donc ko o bɛɛ la ko tubabu bɛ ka na u daga sigi an da la o tubabu jɛmanw ye dɛ mais tubabu finmanw fana b'an ka jamana kɔnɔna la donc o de la an bɛ ko sugu bɛɛ kɛ ka Sadio Kamara ɲɔgɔnnaw k'olu dɛmɛ jamana kɔnɔna la ka Maliki Jaw ɲɔgɔnna ninnu k'olu dɛmɛ jamana kɔnɔna la donc maa minnu bɛ n'u bɛ k'u dogo u bolo kɔfɛ a b'a f'u ɲɛna ko ne tɔgɔ ko Dante ko mɔgɔ si tɛ k'i dogo i bolo kɔfɛ tuguni la récréation est finie i b'o mɔgɔ sugu de ye k'u b'a se k'u bɛ baga Sogɛl Kokala Mayiga ma i ye faamuya Tonate Jugu fa la récréation est finie mɔgɔ minnu ye Sogɛl dɔgɔya aw taara impôt min kɛ Sogɛl ka fɛn na n bɛna s'aw bɛɛ ma kelen kelen a y'a partager mɔgɔ minnu y'a kɛ n b'aw bɛɛ dɔn aw fɛnɛ aw minnu kɛra ka kɛ pɔrɔnpɔrɔnfɔ ye ka taa kɛ fɛn manifestation ye kɛnɛma ne b'aw bɛɛ dɔn aw tɛ se anw na i m'a ye aw ka kunun bɔli kɛ k'aw bɛ supporteli kɛ mɔgɔ si ma da maga la aw ka kunun bɔli kɛra aw bolo échec ye kati bɛɛ y'a ye den ɲɛnama si t'a da maga la aw bɔ kɔnɔ ko ni pɔrɔnpɔrɔnfɔ fɔlɔ min kɛra 4 ans k'an b'an sigi ko la yan a tɛ marcher non seulement a tɛ marcher on va vous dénoncer la récréation est finie il n'y a pas de faux crédit pour quelqu'un la transition c'est moi la transition c'est toi voilà la transition ce n'est pas le sac de Assimi Goïta non la transition c'est nous tous ne kante minnu bɛ fɛ ka transition dɛmɛ fo pour que vie ka d'u ma bon i m'a ye ni transition y'an ka transition lajɛ dɛmɛbaga 3 de b'a la dɔw bɛ yen olu da don transition kɔnɔ vie kama anw de bɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ an mɔgɔ foyi tɛ vie la n'i bɔra sisan ka kɛ nkalontigɛ ye i b'a ye sisan dɔrɔn u b'i ka page bila u kɛlen bɛ k'a bɛɛ filtrer mais an b'aw datugunan tu kɔnɔ o bɛɛ la la propagande n'est plus à sa place dans notre beau pays le Mali a ye le main supérieur Bundelini Gomɛ bien Kamalen Kende a y'a lamɛn mɔgɔ min tɛ janfa kɛ a y'a lamɛn. Avec les crises au Mali, au Burkina Faso et au Niger, États centraux du Sahel, liés par la géographie, l'histoire et la sociologie.
Il est donc important de rappeler devant cette audience éclairée la nature des menaces et défis liés à la sécurité en Afrique avant d'expliquer les raisons de l'échec des initiatives de coopération militaire expérimentées pour les maîtriser. Cela permettra d'ébaucher la vision malienne des solutions et stratégies appropriées pour corriger notre trajectoire collective. Quels sont les principaux défis sécuritaires du Sahel et de l'Afrique de l'Ouest? Donc Sadio ko mo dugu ya ese ka jafa min ka anka ko jatemene min kira la kabina adam rola ko muni la anga jamana fen mo no kelme ka anga jamana sanon bayin toro oni lai esi ni Sahel kabina adam gala kada ka anga jamana sigoro ataka yoro mo munu ba kono ataka bulo heraw de ba kono la ko me ko fen mo no bayin no kelme ka anga jamana toro. Quels sont les défis du Sahel? Donc Sadio bin adam rola on va baigner fort na kelin. Notre région est confrontée à une violence d'une rare portée dans son histoire, qui se manifeste par des agissements de certains acteurs internes et externes que nous classons selon leur motivation en groupes armés terroristes, groupes criminels transnationaux, groupes hybrides à tendance sécessionniste. Donc Sadio ko kanga jamana sama bayin ko janfa min baka ko janfa ina sabatile no ni groupe fladi o groupe fla clean o e sokono sujuwe flana o e sokono juwe o kelema juwe ko ni janfa fladi be malika ni janfa fladi be Sahel kan ni janfa fladi be Burkina kan ni janfa fladi be Niger kan ni janfa be Malien kan ni afo onyala mo y a pas l'ennemi plus que l'ennemi de soi-même. Janfa di banga jamana konala anga jamana guerre bambalia parce que c'est gangréné même dedans dans le Mali. Anyabala omo de bora uruna kata sogalika et kuma ka a contrôler omo ko le beka boka fo pour te faire sogale wunyala mo même Mali fait mo te Mali to mada tout le monde est derrière Choguel ko kala maïga mo te Mali fait mo be double visage là les doubles agents ou d'été pour lui te faire sogale wunyala parce que Choguel les distract, c'est Choguel les distract. Mo be fait zonga me kata kasola a bébé Choguel ko mo ko kelemi kira 2020 a bébé Choguel no. Donc ni Maliens ni ou beka vraiment ou beka sala asiminga kola dorete parce que asiminga ni na kele kuniko quand to ka bodoro ko vivent les femmes parce que les femmes ne sont pas Assimi Goïta. Les femmes c'est notre beaux armées. Assimi fait partie des femmes mais Assimi n'est pas les femmes. Donc on y flux balade avec jamana donc flux. Donc on a bara état de chroniqueur comme rola wuli ka boss nokola. Donc donc fo ko les militaires là c'est nous. On est somo les militaires oui. On est terka les militaires oui. On est faux les militaires oui. On est Mousso militaire oui, on est tonton militaire oui, on est Moko militaire oui, on est Somo militaire oui, on est Dornou militaire oui, on est militaire oui, les Témi. Donc on ne peut pas séparer les corps avec les citoyens. Mais malheureusement, comme Djamana Makalan, Djamana 70% mata école là. Donc on veut séparer les tris avec les citoyens. Cela ne marche pas. Donc on veut que il faut que politicien. Donc on y Bochi qui est politicien. Tout le monde est politique. Politique quoi te doit ko ferré orla orna wage boraka be kuma amboraka datunan clé parce que ay discours min kala il y a 4 ans kabino discours kelen kala onyi o te marché tourni. On veut des exécutions, on ne veut pas de beaux discours, que cela soit très clair comme l'eau du roche. Moko sika manamana kan fola te amanga jamana ko tourni. Nous sommes sur la scène politique, nous ne sommes pas sur la scène d'émotion, que cela soit très clair. Donc le Mali a deux ennemis. Le Sahel a deux ennemis. L'ennemi interne et l'ennemi externe. Donc, il va aller plus en détail. Tous en commun cette volonté d'encourager et d'instrumentaliser des crises de coexistence communautaire dont ils se nourrissent. Pour autant, ces phénomènes néfastes ne sont que des symptômes superficiels d'un mal dont la racine est bien plus profonde. Tout d'abord, nous devons reconnaître nos problèmes internes de gouvernance. Les jeunesses africaines se sentent marginalisées par des dirigeants qui ne leur ressemblent pas, qui ne vivent pas comme eux, qui ne comprennent ni leurs problèmes ni leurs aspirations. Ah, mais ni tiens, waray, Sadio ya Rabbi Allah, Sadio ala kishima. Sadio ala kishima. Non, mais Sadio ala kishima.
un message de mon abonné dans la vie à Benala. Fatim Barayo groupe ne pas y faut le nom. Fatim Sadio mon abonné là. Fatim Sadio ko jamana nyamo munu siyanga jamana kuna. Kuba nga jamana mara. Ko ulu de Mali terroriste follow yi. Ulu de Burkina terroriste follow yi. Ulu de Niger terroriste follow yi. Sadio ko muni la. Ko mamunu ba fo ko be jamana mara. Ni jamana deun tu yere ula. Kulu de jamana terroriste follow yi. Ni tanga kele kunya. Ni tanga kele kunya. Ko afora asimiana de kay mo munu taka bla jamana nyama. Anale anga keleke. Sadio be ka asimi koroma te ha. C'est des mots codés. Il faut qu'on soit très honnête. Les vrais terroristes du pays, les vrais ennemis du pays, c'est les gens qui sont en position et que la population ne se voit pas dans eux. Il m'en faut bien. C'est-à-dire que mon place là, placer mon nom pour que Jamana de n'importe quelle catégorie, mais Jamana don il est jamana deun ou jamana deun nga second ko donc ko le jamana terroriste follow je vais aller